u ka club 3 o de wulen b'u ka président nɔfɛ n'o ye Rafinha 26 ans Anglo ka club 3 mun ye sport ale approfondi bi kosɛbɛ Rafinha yɛrɛ a kɔnɔ gannen don kosɛbɛ a ma dogo a y'a Barça entraîneur la n'o ye Xavi ko Ousmane Dembélé bɛ jouer poste mun na ko y'ale ka poste de ye Barça la wa Barça la ura depuis Ousmane banana tiɲɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ Ousmane ka poste in dɛ o y'a jouer de mais ni Ousmane bɛ ka jouer u b'a bila ka taa flanc dɔ in na a t'a yɛrɛ sɔrɔ Ousmane ka poste de y'a ka poste ye Ousmane ka poste de y'ale ka poste même fɛnɛ fɔ a ɲɛna ni Ousmane ka kɛlɛ n'o b'a sen kan Ousmane bɛ min ɲɛ ale tɛ se k'o ɲɛ an k'o fɛnɛ fɔ dɛ c'est ça le problème waati yɛrɛ tɛmɛna Barça kun dalen bɛ Ousmane kelen bɛ de kɔ la c'est vrai mais Ousmane bana ka di de a y'u a bɛ bana ouais a fari ka maga de kura a y'u a bɛ bana il est trop fragile donc mɔgɔ tɛ k'i jigiba d'ale kan fragile si de puis u fɛn caman bɛ fɔ a ye k'a k'o bila a tɛ se k'o fɛnɛ bila o de y'a ka problème i ɲɛ b'a la wa mais ni Ousmane Siro bɛ n'o de don ni Ousmane ni Rafinha dannen kɔrɔ